Ntene tene ani alamisa Mali senantona koro be ɲɔgɔn sɔrɔ centre islamique la Amdalaye Bamako k'u fari bɔ ɲɔgɔn na o dɔrɔn tɛ ɲina kana k'u kɔ u ka tɔn tɔgɔ uniforme Union nationale des anciens footballeurs du Mali a ɲɛmɔgɔ Ismaël Doumbia be ɲɛfɔli kan ye an ka lamɛn. Hakilinata bɔra Salif Keita la di Domingo ala ma hinɛra la ale de y'a ko bila sen kan donc kɛra kabini 1986 ne ma fili kabini o kuma donc bi ko tɛ kabini tɔgɔ amical des anciens footballeurs u tun bɛ fɛ k'a kɛ anciens internationaux ye a bɔr'o la sisan a tɔgɔ ko Union nationale des anciens footballeurs du Mali. Mali balontanna kɔrɔ bɛɛ de faralen don nin tɔn in kɔnɔ. Aw ka laɲini mun ye n'o ye uniforme ye Union nationale des anciens footballeurs du Mali. Mali serantona kɔrɔw san 7 tigiw b'a la ani kɔ san 6 tigiw b'a la san 5 tigiw b'a la. An ka se ka to nin na mɔgɔ kana ɲinɛ an kɔ o kɔrɔ ye min ye hali n'anw tɛ yen bi mɔgɔ wɛrɛ ka se ka na anw kɔ parce que an fana y'a ta blocus ninnu ni Salif Keita ninnu ni Cheikhna Traoré kolon ninnu bolo ani nani ala ma hinɛra u caman na u tanyana olu kɔfɛ sisan mɔgɔ wɛrɛ y'a ta mɔgɔw nana o kɔfɛ an fana bɛ ka tugu olu kɔ an fana ka laɲini an fana ka baara dɔ bila minnu bɛ an fana jukɔrɔ olu fana ka se ka a ko ta an kɔ k'a lawaleya. Dɔw si janfalen don dɔw yɛrɛ bɛ yen u kɔrɔla nka u si ma janfa so ma aw bɛ ɲɔgɔn faamuya cogo di o kɔnɔna san 7 san 50 san 60 génération tɛ kelen ye. O de balontanna kɔrɔw ka fanga ye parce que an tun bɛ balontan tuma min an tɛ tɔn kelen na mais an bɛɛ bɛ gɛrɛn kelen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kow bɛɛ la donc sisan an sera k'o de bila sen kan sisan nin tɔn in kɔnɔ i tɛ kɔrɔ dɔn i tɛ dɔgɔ dɔn i tɛ fa dɔn nka kɔrɔ bɛ bonya dɔgɔ bɛ bila a place la. O kɔrɔ ye ni filila ka dabɔ kama ka fili i bɛ ɲagi i bɛ mun ye. Fura t'o la dɛ n'i minɛna par exemple n'i minɛna bi tɛnɛndon alamisɔnna kɔni i bɛ na ni kɛsi caman ye dɛ min bɛ bɛɛ labɔ parce que an bɛ yan an ka ca maa 70 ye. Boisson i bɛ boisson san de i bɛ na ni boisson ye an b'an min k'an fa an b'an tulon an bɛ yɛlɛ furukufuruku tun ka ca ni ɲɔgɔn cɛ sisan an farala ɲɔgɔn kan an dalen don a kan an faralen don ɲɔgɔn kan an bɛ kan kelen dɔrɔn de b'an bolo sisan an ka se k'an ka bureau sigi an ka se k'an ka laɲiniw sabati. Balontana kɔrɔ ale jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye ka serantɔnta yiriwa Mali la. Ancien footballeur kan ka fara fédération mɔgɔw kan de an fana ka se ka kuma denmisɛnninw fɛ parce que a bɛ kɛ cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ balontanna kɔrɔ caman bɛ yen u ni min ka di o ye fanga de ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ an ka jamana yɛrɛ taabolo y'o yɛrɛ de ye i ni nin ka di nin ka di furukufuruku dɔ bɛ yɛrɛnfɛla la an bɛ Saka wele Saka bɛ na o ka kuma lamɛnnen don o bɛ se ka fɛn dɔ kɛ ka ko la o ka se ka ko ɲɛna an ka laɲiniw de mɔgɔ ka na anw de fɛ yen balontanna kɔrɔw ka sira ɲini ka faamuyali dɔɔni dɔw sɔrɔ balontan taabolo la parce que an ye balontan an b'a dɔn an b'a kɛcogo dɔn. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré Kala Selido.